Balimao Anyakuma très urgent. Balimao billet jeudi 20 août 2026. Amboraka information tellement d'osoro. Ko Mali be ka nini oni fait. Ko oni ka ASI rekoni. Ina fo keleme ka CEDEAO rekoni chukoya mina. A besebene be a orola. Ko oni moko ka délégation de Mali kono. Ko discussion be sena. Mali on est intéressant. C'est un sujet très intéressant. Donc c'est ça. Quand le Mali demande à l'ONU de mieux comprendre, voilà, de mieux prendre en compte les réalités de l'AES. Le ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop et le ministre de la Réconciliation et le général Ismaël Ouagé ont rencontré le lundi 17 août 2026 une délégation des Nations Unies. Ils ont saisi l'occasion pour demander à l'ONU d'adapter le mandat de l'UNOAS aux réalités de l'AES. C'est-à-dire, vous pouvez faire Onika AESI bla ou ka, c'est-à-dire que Onika AESI reconnu quoi. Il n'a faut que les mecs à CEDEAO reconnu tout comme ko Onika AESI fana reconnu. Vous pouvez Onika reconnaissance de nos faits. AESI ka ke il n'a faut CEDEAO bi choko amina. Ne sego tungara AESI création ne y'a soutenu. Aramadi te fin de gland. C'est pour ça que ni défaut be AESI la, ne be défaut fort. Mais quand faut qu'on be AESI contre la non. Fin de vraiment be ne sego tungara to lukele. Ne te mali surasu kele. Irisu ga surasu amad ligane dongele nga bolu kon. Nous kodo ganike na ma ne be boko fo. Ne mali armée soutenu. Ne be irisu ga surasu soutenu, ne be AESI fana soutenu. Mais ni mou may AESI kono ne to di soutenu AESI kono. Mbe boko la gushi. Nous ye AESI agoko onika awere koni. Auteka, c'est-à-dire que mounye adamade droit de l'homme ni parce que oni bi rekoni ndaka sora ibe ka démocratie dike. Auteka démocratie ke. Aw ça va be fangata. Problème tala. Ne sego tungaraka objectivité fin kelembe ka digene la ni sorasi nununa. Aw kana élection ke sa au kabe. Mais au déceler ka jamana fana avancer di. C'est ça le problème. Parce que ni kodobe ni akedron i jugube kana aramade kana kumada di juguma quoi. Et c'est va. Aramade kana kumada di juguma. O de erari ansoro. Ay kumada di dan juguma. Maliga problème be reflète. Nasimi goita kun keleme ka kidali libéré. Ani M5 be ka barake. Wallahi ma si konteni jo andala ko ka anga do tanga bota. Mais itake mogo mine wi. Ibe ka mogo mine ku don kasola. Kataka aga sunguru ta, ana usomogo ta. Konulu bla jamana yere nima orola. Jamana tobe ka halagi aw bulu. Aw objectivité aw la. Aw ete ka ngini ka kidali libéré. Ete ka ngini ka jamana be degu mina kolu nyanabo. Aw be ka boli oni de no fait. C'est-à-dire ni mana ko de quoi. Koni ka awri koni okuma oni ya mana awri koni mundo aw ma oni surasu genga bon fe kate oni ngola ani aw njera ka oni surasu genga boya abe bolla oni kel sara aya faga de quoi billahi tallahi aya faga li politicien daji ka fsani awi ayo sarige ana aw de bora ko oni mai aya fode an benere bala an ngante oni surasu fe nganye oni de genga bon fi oni e ministre de ou abe ka segi anye munu gen abe ga siginga bolikata ol de fana rosa koluka awere koni sada ya ga jonya de iran na quoi doni oni ma awere koni e oni jongo oni occidentaux de taille c'est vrai ici ni fen mais puissance jamana déploiement fen na ici ni ka fen influence kilintala c'est vrai bebe oni ngono mais oni yere oni klebe Amérique de boulot ani faransi nunu n'olu ye mun fɔ oniko la a bɛ t'o de la ça c'est clair et net n'olu ma jamana rekoni a tɛ rekoni Yémen filɛ nin ye u t'u tɛ nin ya américains ni européens fara ɲɔgɔn kan k'u t'u rekoni m'u rekoni c'est à dire oni y'olu de ta ye an ka tiɲɛ fɔ an ye oni de gɛn an ye oni sɔrɔsiw de gɛn u ye mun kana yan a ye an jamana c'est à dire
ayo dusukasi denw de ka ben ala na karache nunu tere nunu ne taro nunu e mo modeli munye quoi c'est à dire adamaden ka fɛn na ye fɛn la gosi ka tila ka tugo bɛ kɔ o tɛ halala baara ye ko oni ka wuri kuni ko oni ka wuri kuni aw ma kɛ jɔn ye an ɲɛ b'u la ko wayi ayi i b'a ye c'est à dire u y'u vrai couleur Assimi gosi Assimi ninnu y'u vrai couleur de yira quoi parce que ne nin ye dɔrɔn ne énervé ra de n'a ye Faransi sɔrɔsiw ye Mali kɔnɔ a kana bala o la dɛ n'a ye MINUSMA sigilen kana Mali kɔnɔ a kana bala o la dɛ ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma fanga nɔfɛ. Bon, on y fait pour qu'on y qui reconnaît. Un d'abord, fika do démocratie de kono. Ako quand démocratie fait, on y bise ka baola. Parce que ne mou me kwa si mi ko tabe fait ka élection trigelendo de kadro pour ka kateme. Ou ka to ka deme o kai, ou ka to ka waru jigaka aka anaka aka sunguruba o entretien kenoi. Nunu te hamin foite nuna. Jamana be digun kono. Jamana fangele bebe majugu bulu aw desele me ko minol la abe bulla oni no fe dongo do bi kadi shini mani jamana mbo chugatla ko oni ka awre ko ni ngone ko nye biya tele fla obe tele sabade ne kumadala ne ay rezo ka ne bolongo bloku de dongo ngo malite so ngata fo ko oni ka ayesiri ko ni a mo ko be oni ka reconnaissance jumena ay barake dro na ay barake obere ko ni ay remaw ni barake billahi taala ima ko te ko moko ka tukiko sari abina fo abe ka Mali mara chuma bolo ko oni fana beti ni ko oni ka awre ko ni abe ka biya ka jamana donka ay elbe sircham ka video yi ne elbe sircham ka video do na ngaji boradi abe ka Assimi ko tabe ka ayre ka jamana don abe ka mine ko juguya mun ko abe munum bla ko bu don kaso la wallahi obe ka mun dawka ala de badon mogo mina na simbolo wallahi bila abe traumatisme be ka clanche be mine fanga no fe uma mogo faga sara amone tse ka banko parce que toro yeni fima e bi se ka nun tse ka démocratie ke o kelenge ou tse ka jamana mara ni kungolo reta a compétence ta la barka ta la oni pour que oni ka ore koni abe oni ga langini ye munu nge sede obe ko dike élection na ma élection ke oni tawre ko ni koyi ni oni ka re contre peut-être ay la du kan di ka beta élection na wallahi na fo oni na kaute élection ka oni tawre ou tawre ko ni jamais de la vie pour que oni ka re ko ni abeta élection la ni oni ya awre ko ni okoro ko oni be ka coup d'état de promotion ke oni te la duru fana la coup d'état kala aka coup d'état dame so ka coup d'état parce que mogo tikera ou la quoi wallahi ay kurita kala bebe teke kurita hali kurita ka be ka Afrique dugu wara la bile ne be ba contrôle la ne ni misara ne ya soutenir commune parce que anya soutenir ambolonga non mais vidéo bla kambe